Mali jamana ɲɛmɔgɔ ko kunu kari ko duniya keleyatɔnba Nations Unies ka kɛlɛbolo min bɛ Mali jamana kɔnɔ MINUSMA ɲɛmɔgɔ Guillaume Ngefa Antonodok Andali ka Mali jamana bila tile 2 ka kɛ n'a ka waliya dɔw ye min tɛ ka taa ni Mali jamana ka taabolo Cameroun jamanaden dɔ Jean-Pierre Amougou Belenga minɛna bin tɛnɛn sɔgɔma ka sabu kɛ k'u ka kunnafoni sɛnsɛnna Martinez Zongo min fagara janvier kalo daminɛ waati k'a nɔ yera o minɛli a n'a ka fagali la ko Ghana, Benin, Togo ani Côte d'Ivoire jamana bɛna sɔn ka gɛlɛyaw sɔrɔ jihadi jɛkulumaw ka dangarili wale min bɛ sen na Sahel kɔnɔ dangarili min lawaralen don Burkina Faso jamana kan n'o ye Ghana kɛrɛfɛ jamana ye Espagne u ka jikan finitigiw ka wulikajɔ sera ka farafinna taamaden mɔgɔ 181 ni kisi minnu ka baton tora ji la karidon wula tile waati n'a kunnafoniw lasera bin tɛnɛn Kenya waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛra sababu ye k'u ka sɛnɛkɛlaw kɛ k'u ka taabolow falen k'u ka sɛnɛfɛn fanba bɛ tali kɛ sɛnɛfɛnw kan min bɛ taa ni waati yɛlɛma yɛrɛ ye